jɔsa a bɛ ye o ne ye wari ci ni n yɛrɛ ka telefɔni de ye a mesaji bɛɛ bɛ yan a kelen kelen bɛɛ bɛ yan Fatu ka wari cira dɔrɔn ne ka wari cira an ka wari bɛɛ cira ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛɛ cira ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛɛ cira ɲɔgɔn nɔfɛ n ye fili bila ka taa Fatu nɔfɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ sisan telefɔni kɔni tɛ nkalon tigɛ o woloma barisa woloma i n'a ye o la n ko n tɛ pari ko in na tugun n t'a la tuguni a bi man di a sini man di wari ɲɛ tɛ sɔrɔ a la n bɛ mun f'i ye pari fɛnɛ bɛ mɔgɔ dɛmɛ de koyi ko dɔ bɛ yen i b'olu ɲɛnabɔ pariko la ni pari tɛ ɲɛnabɔ cogo t'olu la dɛ yɛrɛ wolo n bɛ mun f'i ɲɛna k'o ye tɔɔrɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la i bɛ dugu jɛra ne bɛ kuma na mini ka na sa i bɛ kuma kɛ u b'o de fɔ yan ko ne ka kuma ka ca ni kumako kɛra mɔgɔ la i bɛ kuma dɛ e fɛnɛ bɛ kuma kojugu n'i ye fili ci a tɛ na kabi ɛri jumɛn a tagara ka taa Fatu fɛ yen ka segin yanni yan cɛ a tɛ ka na kuma dɛ n bɛna min f'i ɲɛna nin dennin sisan ani cɛ bɛɛ de don o don na Fatu ye nin minɛ sogolonin kɔnɔ ani cɛ dɔ e ni Fatu bɛɛ ye kelen ayi ka n'o fɔ dɛ Fatu musokɔrɔba tɛna nkalon tigɛ ka da nin na sa mɔgɔ min b'i den wolo nɔ bɔ o nkalon tigɛ nafa ye mun de ye o ye mun ye ni ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin nin bɛna se k'a fɔ k'a bɛna taa jɛ tigɛ kelen cɛ fila cɛ saba a tɛ aw hakili kɛ ka baara kɛ ba ayiwa a ka sabali ne ye wolo den kɔnɔ e bɛ ka nin min kɛ i bɛ sɔn ka kɛ ne tɛ ka foyi kɛ nin na i bɛ ka fɛn k'a la kunba adamaden ka sabali kɛ n'i ye wolomuso ye ko dɔ bɛ yen k'a dabila ko ɲɛnama tɛ a ɲuman de ka di an bɛɛ ye n'a tolila kɛ bolo bɛ jɔ du in na ka jɔ du jumɛn na a bɛ jɔ yan dɛ bolo jɔlen tɛ ka du la ka ban nin e bolo ko bolo ma jɔ e ka du la ale fili sababu don dɛ ale sababu de don dɛ ale sababu de don a sababu de don fɛn jɔ e ka du la mun tɛ bolo ye ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn bolo bɛ mɔ bolo kɔnɔ bolo tɛ to bolo kɔnɔ dɛ ne b'a ba ci ka bɔ a la ni ala ye nin kɛ fɛn jɛnatigɛ don o don n'i ma malo k'i kunberekun fila guwan dugu k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔ di adamaden ka sabali de ka wusa ne kɔni yɔrɔ a tɛnɛ tɛ in lamɛn i ni Fatu tugulen bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ nigi i bɛ ala kale a si fɛ ka kojugu bɔ ɲɔgɔn bolo ne bɛ n ta in fɔ o bɛ diga o la ne dun ta in de a ye juguya dabila juguya ma ɲi koyi kunba dɛ e tɛ tiɲɛ de fɛ e de tɛ tiɲɛ fɛ tiɲɛ de man di ye Ah, ma fille. Ça va? Ça va. Ok. Donc, Tani Fatu bɛ na. Tani Fatu a bɔra mais a tɛ mɛn. Sinon kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ. I sigi a bɛ na sisan. Ayi. Tani Binta de tun ye n ci. I sigi sisan a bɛ na sisan. A taara ci la dɔrɔn a bɛ na sisan. I sigi. A ka ɲi min sigi. Fili. A kɛra suguya ye dɛ. Kan ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. I ni fama. Donc. I b'a dɔn a bɛ. A bɛ baasi foyi t'a la. Ala c'est bien. Ci dɔ tun bɛ yen. Tani Binta ko ko ka na Tani Fatu wele ka taa. Non i sigi a bɛ sɔɔni sa a bɛ na. N'a kun nana i tun t'a fɔ a ye. Non juste a tɛ mɛn a bɛ na sisan. A taara ci la butigi la dɔrɔn. I yɛrɛ dun a kɛra suguya ye dɛ. E dun tɛna bɔ so kɔnɔ tuma mun de bɛ yen? Foyi cogo di? Souvent de temps en temps to kana bɔ an na. Cɛ ni tonton fana bila nin cogo la a ma ɲi dɛ. Ou bien ni? Awɔ n y'a mɛn. E y'ale l'école ça va là-bas? Ça va. J'espère que i bɛ kalan kɛ kɔni. Awɔ. Ça c'est bien. Mais a ka école cɛmisɛnnin ninnu j'espère que u tɛ to ka u ka manamanako ɲɛsin ma kɔni. Ayi. Il faut kalan kɛ dɛ o de ka ɲi dɛ. Sisan kɔni i kana to k'i ɲɛsin manamanako ninnu ma. Fili. A kɛra suguya ye dɛ. Là c'est bien. An bɛ sukaro kɛ te la sisan. Ayi, ne tɛ te min tɔ. Fɛn mun ka ne hakili tɔ ye. Ayi. N bɛna taga yɛrɛ n nana Tani Binta. I sigi sa i jɔ n ka boisson na ɲini ka d'i ma. Ayi a ka ɲi nɔ. A ka ɲi nɔ. Mun de bɛ yen? Foyi. Cɛ. Mais téléphone dɔ b'i bolo wa? Ayi. Téléphone foyi t'e bolo? Nin wagati in na ɲɔgɔnna sugunɛ man ni téléphone foyi t'i bolo? O bɛ se ka kɛ cogo di?
Hein? Téléphone tɛ ne bolo dɔrɔn. Ɔ n bɛna dɔ ɲini ka d'i ma kɛ o ye. Ayi. A ka ɲi. Ayi a ka ɲi. O bɛ sira téléphone ɲɛ wa? Ayi. Tani Binta tɛna na sɔn o ma. Mais mun na? Foyi a ka ɲi nɔ. Mais e ɲɔgɔnna téléphone bɛ e ɲɔgɔnna bɛɛ bolo. A ka ɲi nɔ. D'accord, ok, n bɛ n ka numéro d'i ma n'i mago bɛ fɛn min na i bɛ n wele, i y'a mɛn? Kana siran sa, e tonton de ye ne ye. A ka ɲi nɔ, n bɛ taa ni Tani Fatu nana i b'a fɔ ko Tani Binta ko k'a ka taa. Na n ka numéro d'i ma, hein? Ni mago bɛ fɛn o fɛn na n b'a d'i ma, i y'a mɛn? I bɛ to ka n wele. Ne mago tɛ fɛn na. Fille, e tonton de ye ne ye, e bɛ se ka mun de kɛ? O yɛrɛ ka siran ne ɲɛ de. Ayi. I sigi, kana siran. Hein? E tonton de ye ne ye, ne m'a ɲini ne fɛ, i b'a ɲini jɔn fɛ? I sigi. I sigi sa. N bɛ taa so, n bɛ ka kɔnɔ. Bon, na n ka numéro d'i ma, hein? Ankle. Musankle. Somɔgɔw. U bɛ ka kɛnɛ. Somɔgɔw. Fili bɛ yen nɔ, n nana o de kama. Fili? Awɔ. I sigi. Merci. E jɔn ka den ye? Ne bɛ bɔ Jalolakaw fɛ yen nɔ kɔfɛ. Jalolaka jɔn? Kari kunna yen fɛ, n t'a dɔn n bɛna ɲɛfɔ cogo min. Jalo min filɛ nin ye lɔgɔtigi ka yɔrɔ fan fɛ o den de ye. Awɔ. E ni Fili bɛ kilasi kelen dɛ? Ayi. Jɔn de kɛra aw ka kilasi première ye? Ɲinan, Fili de kɛra ye. Fili, i tɛ kalabanciya dabila. Se ka kalabanciya tɛ. I tɛ kalabanciya dabila. Wa dɛ, Fili b'a fɔ nin ɲɛna de n'an ka so i k'a fɔ ko ne kɛra première ye. A tɛ kalan kɛ. Denni ɲɔgɔn kuma yɛlɛmala tɛ yen. Non, walahi ale de kɛra première ye. Première Fili, a y'o kalan kɛ min? A kɔni de kɛra ye dɛ. Aw ka mese n'a bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ. Ne ma deli. He, tiɲɛ fɔ kana nkalon tigɛ sa. Non, ne ma deli ko ye sɛbɛn la. Ne ma deli ko ye, i y'a ye aw bɛɛ ye kelen ka yala yala cɛmisɛnninw nɔfɛ dɔrɔn. E Tati, a bɛ wa a tɛ yen. I sigi k'a ma kɔnɔ a bɛ na ne y'a ci. Kunba, nin bɛna Fili wele ka taa di cɛw ma de. Walahi. A b'a labɔ de ka taa di cɛw ma. Kabako kuma la koyi. Aw bɛna taa yɔrɔ jumɛn? Ayi, ne kun nana a nɔfɛ dɔrɔn ne, komi a kɛra fama ye. Ten dɔrɔn? Ka n'a nɔfɛ ten dɔrɔn? A fɔ n ye sa n t'a fɔ a ye, jɔn de ye ci ka n'a wele? Mɔgɔ si ma ne ci. Aw bɛ to ka taa jɔnniw ka gɛrɛn na? An tɛ taa yɔrɔ si. An bɛ to ka révision dɔrɔn de kɛ, baro a banna. A bɛ to ka yɛrɛ vision de kɛ, révision kɔni tɛ. Kalabanciya bɛ nin denmisɛnnin na. Kalabanciya bɛ nin denmisɛnnin na. Ne bɛ Fatu wele k'a lajɛ. Bi m'a to ne ye Fili ci o tɛ se ka kɛ o. Kabi wagati jumɛn n'i ye Fili ci ka taa butigi la ka taa hali buru 20 san a bɛ heure kelen de kɛ yanni bitigini. N'i ko Fili ta charbon feere ni su ma ko ka dibi don nin dennin tɛna so. E mɛ Fili ye ne tɔɔrɔ sa. E Fili ye ne Binta tɔɔrɔ si so kɔnɔ. Diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ yaala a nɔfɛ bɛɛ ko Fili. Da yɛrɛ hɛrɛ adamaden ma wa? Min mana wuli Fili, min mana wuli Fili, sunguruba mana na Fili, zo mana na Fili, fana mana na Fili, jatɔ mana na Fili, bɛɛ ko Fili. O tuma Fili kelen de ye den min wolola dugu in kɔnɔ. E banna la Ala tɛ ba la dɛ. Kuma nin man ɲi. Mɔgɔw tɛ ba la. Kuma nin man ɲi. E ɲɛ tɛ nin yeko ɲuman na a paricogo la ka kolen jɛlen nɛgɛ parce que a b'a fa n'a ba kan. N'i t'i fa ni ba kan ni Ala b'i bɛn ni wolomuso ɲuman ye diɲɛ maɲumɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ da i kan. Ne ma juguya den kelen kɛ Fili la. Ala ye fɛn kɛ Fili la mun tɛ juguya ye. I ye denni tɔɔrɔ wa ye. N'i ye min ɲini i b'o de sɔrɔ. Wa n'i ye min ɲini i b'o de sɔrɔ kuma. N'i ma sabali i ka so nali ne b'a dabila den kama. I bɛ se k'o de kɛ. I bɛ se k'o de kɛ dɛ. Ne b'o kɛ dɛ. I bɛ se k'o de kɛ. Fatu, Ala.
e kɔni e ye o ye. Allo Fatou ala kuma ne fɛ sa ye o ya bɛ kuma dɔ la kɛrɛfɛ ne ye fili cɛ ma kabi wagati jumɛn ne ni kuma de sigilen bɛ yan han a tɛ Fatou tɛ so fili bɔra yan depuis ni ne ma seli fana seli fɔlɔ fili ye sira minɛ ne ko a ka taa e nɔfɛ han awɔ ɲa mɛn k'an bɛ sɔnni ayi ne ma da la n'a bɛ n'i kɔnɔ dɛ kuma nege bɔlen a ka kuma ka ca ale ye hadamadenw contraire de sa a to yen awɔ n'a ma se k'i kɔnɔ n bɛ wari in minɛ a la ok n b'a to a bolo sɛ ɲa mɛn awɔ k'an bɛn n m'a f'i ye ko Fatou tɛ so fili ma ɲi koyi Fatou ko k'ale bɔra depuis 10 heures ne mun fɛ ni Fatou bɛɛ kelen ye a ye kun to suma la e ni fili kan ka taa yɔrɔ jumɛn Umu Sɛbɛn tɛna taa yɔrɔ si. aw tɛna taa yɔrɔ si ne ye fili ci k'a bɛ kuma jumɛn fili mana e ka tila ka n'i ɲɛden waga ne ɲɛna yan ko fili aw bɛ ɲɔgɔn kalama Umu i tɛ tiɲɛ fɔ Ne tɛ foyi kalama ne bɛ na an bɛ baro kɛ an bɛ se ka révision kɛ kuma dɔ la a banna sinon e bɛ ka fɛn mun fɔ n'i ye ngalon tigɛ ni n bɔra a kalama k'i bɛ ka ngalon tigɛ n bɛ goni da i kan dɛ Umu sabali ayiwa minnu yɛrɛ bɛ tagama ni ɲɔgɔn olu bɛɛ ye kelen nin ni fili bɛɛ de ye kelen ye Mina ni ka carte quoi i mago bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la i bɛ n wele a mɛn kana siran sa ni mago sera fɛn o fɛn ma i bɛ n wele e bɛ siran mun de la han ni telefɔni t'i bolo i bɛ terimuso dɔ ka telefɔni minɛ dɔrɔn k'an wele ok awɔ ɲa mɛn fili tɔnɔ ne bɛ taa kelen awɔ problème t'a la ni tanti nana n bɛ ci f'a ye awɔ donc an bɛn yan awɔ kana ɲinɛ k'an wele dɛ cɛ cɛ denni kɛra muso ɲɛnama ye dɛ là c'est sérieux ala tanti nin bɛna ne bɛ taa fɔlɔ ni fili nana n bɛ na nin ni fili ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ de la heyi denmuso ala ka se ni ɲuman ye amina yɛrɛ a ka ɲɔgɔn minɛ y'a mɛn amina hakili to ɲɔgɔn na amina kuma nin tɛ kolokolo koyi walayi nin bɛɛ man ka kolokolo nin bɛɛ man kan ka kolokolo fili kɔni bɛna ne sɔrɔ yan ne b'ale ta da ji bɔ cogo dɔn Anula e kun taara min de fili e ma fɔ ko ne ka taga ta ni Fatou wele yan Fatou bɔra depuis 10 heures Fatou tɛ so fili e kun taara min ne tun bɛ k'a kɔnɔ a fɛ yen nɔ i ni ala cɛ fili tɛ tiɲɛ fɔ e mɛ nin denni ye kalabanci den ye koyi kunba nin tɛ tiɲɛ fɔ dɛ k'e ka taa mɔgɔ nɔfɛ o tigi tɛ so i taara sɔrɔ a tɛ i b'a kɔnɔ mun na e b'a kɔnɔ mun na a fɔ i taara i ka cɛni kun gana ne nɔfɛ fili tɛ sabali kana n ka haramu ne tun bɛ ka taa ni a ka haramu i bɛ haramu de dɔn wa i bɛ haramu ko kalama wa a ɲɛ filɛ kalabanci o taa n ka saribɔnw na bɔ dɔgɔnin nin bɛɛ bɛ ban don dɔ i mun kuma n'i tɛ tiɲɛ fɔ kana na ne lagosi dɛ n'i tɛ tiɲɛ fɔ kana ne lagosi fili ka kalabanciya nege bɔra ɛ taa Fatou wele kana k'a bɛ ala de kuma jumɛn mɔgɔ bɛ nin ɲa wa
n'a kun nana fɛnɛ ka na f'i ye ko Fatu tɛ i kun da ko fɛnɛ ka kuma ye tugun. Ni ne yɛrɛ kuma Fatu wele sisan ne kun t'a dɔn ko Fatu tɛ so yɛrɛ. Minɛcogo yɛrɛ t'e la yɛrɛ de, minɛcogo t'i la, maracogo fansi de t'i la. Ne yɛrɛ t'a dɔn i bɛna kɛ, n t'a dɔn den bɛ nin kɛ cogo o cogo la. N'a y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye, n'a y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ka kalabanciya in dabila, n'a fɔra ka min kɛ k'o k'a kɛcogo la, walahi a bɛ ɲa. Ne t'a lasigi dɛ, i bɛ fɛ a ka don sira min fɛ i k'o f'a ye a ka don fɛ dɛ. Ne t'o ɲa. Nin ye subaga de ye. N'i nana de k'a bɛ ne ka du ci, yan'a ka ne ka du ci ne fana b'a yira ale la muso min ka du bɛ ci ten ka taa o tɛ ne Binta ye. Ala. E nana i ka pariwari ko kuma la ni Fatu tɛ yan ka na ne tɔɔrɔ, ne yɛrɛ fari man di ne la bi ka na n tɔɔrɔ, n tɛ kuma caman fɛ. Fili baara y'a ka ni wuluya in ye koyi, anw yɛrɛ degelen don ɲɔgɔn na yan, a bɛ tile bɛ ban ne tɔɔrɔli de la yan, mais ale ta tɛ dɛ, ni ne ye nɛn ta ka da ne de ta bɛ, Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ o. N'i ko Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ i bɛ ka to k'i yɛrɛ danga o la sara i yɛrɛ wolo, parce que ne b'a dɔn ni Ala ye tiɲɛ dɛmɛ don o don fali bɛ sange kɔrɔ. Ala dun bɛ tiɲɛ dɛmɛ ne ni Fili cɛ. Ala dun b'a dɛmɛ dɛ. N'a nana ne ka du cili de kama, n'a nana ne yirali de kama diɲɛ na, a bɛ don a da wa a bɛ ne ye. Fili tɛ ka du ci, o yɛrɛ de b'i yɛrɛ ka du ci, k'a filenkolon ci k'a dakolon ci, k'a kɛ bɔgɔbɔgɔ k'a dafiri po. Kunba dɛ. Wa Fatu yɛrɛ b'i ta den tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. I ka so, min n'i ka so haramuya de. Parce que don dɔ crise cardiaque bɛna ne minɛ. Alihamudulila rabbil alamina n'a bɛn'i ma cogo min na. Awɔ. Kunba n'a bɛn'i ma cogo cogo. N'a bɛn'i ma cogo cogo. N'a bɛn'i ma cogo cogo. Ne bɛ sugu yiri la sisan. Awɔ o y'i dan de. N'a dan'i ma cogo cogo a kɛ ten. N'a bɛn'i ma cogo cogo a kɛ ten. Ne fari man di ne la, ne tɛ kuma caman yɛrɛ de fɛ. Awɔ tigana. I ni Fatu b'a pariwari ko ɲɛnabɔ, Ala ka ɲi e kuma ka jugu. Ala ka ɲi i ka jugu. I ka jugu. I b'a ni de ka nigi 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 nigi. Mɔgɔ bɛ se k'i ni da mɔgɔ ni ka taa wa. N'a ye hɛrɛ kɛ o ye bɔnɛ ye. Nin ye mun de ye? K'an tɛ lafiya. Mais Kunba tɛ dɛ, e Fili tere juguden de don. I bɛ ka ne ni bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na. I bɛ ka ne ni bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na. I y'a daminɛ ne ni Jara. I bɔr'o la ne ni n jɛɲɔgɔn. Walahi Fili ne tɛ yafa i ma. Fili n tɛ yafa i ma, bi n tɛ yafa i ma, Ala kana yafa i ma. Ma fura ta, n ka tension bɛɛ bɛ ka wuli. U ye n tɔɲɔ k'an lajaba k'an yira diɲɛ na. N tɛ yafa i ma Kunba, Fili n tɛ yafa i ma, a ye n tɔɔrɔ.